Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye famantala duba ye a ka san ziyaraba baaraw kɛra sibiri janvier kalo tile 17 kabalakaw fɛ a kɛnɛ seriyara maaba caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an fa n'an karamɔgɔ Seyide Sherif Usman Madani Aidara Samayira Sanogo a bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Ni silamɛ jama farakun ɲɔgɔn kan kabalakaw fɛ kun kelen don kana wele jaabi min dara o ye Mamadu Famanta fɛ walasa kana miiri ani tasi kɛ ka ɲɛsin famantala furew ma baara don min bɛ kɛ a fɛ san o san. San o san jara bi deli ka kɛ le 5 janvier a bi deli ka kɛ o de la mais Ala sɔnna ɲinɛ comme an ka musokɔrɔba Ala sɔnna k'a ka kalifa minɛ ale ka tile 40 kan ka bɛn bi donya ma n'o ye le 17 janvier o kama an ye le 5 min n'an bɛ deli ka jara kalan an y'o jara wuli k'a bila ale ka tile 40 na k'a bɛɛ ɲɛnamaya k'a kɛ donba kelen ye Ala ka hinɛ se banbatɔ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka a hinɛ se an yɛrɛw ma Ala k'a don an ka jamana in ni balaw ni masibaw cɛ Ala k'an ka jamana yɛrɛ lakana an ye jara an m'a kɛ foyi kama ni Ala yɛrɛ kama ko tɛ. A nisɔndiyalen ka sanga ni maa caman yelen kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique du Mali maa ɲɛmaaba an fa n'an karamɔgɔ a Seyide Sherif Usman Madani Aidara Mamadu Famanta nisɔndiyalen ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Ni mɔgɔ minnu sigira ka jara in lajɛ i b'a dɔn ko jara in ye Ala kama ko de an fa an karamɔgɔ n'o ye Sheikh Sherif Madani Aidara wallahi an sera fɛ don min sababu ɲumanw sera n'a y'an fɛ don min a y'an kunbɛ cogo min na ni mɔgɔ min bɛ ko dɔn i b'a dɔn ko ɲɛ Ala kama ko de ka tila k'a lajɛ a yɛrɛ y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka tila ka na kɛnɛ in kan danyɔrɔ foyi tɛ nin na anw bolo wallahi an kun bɛ cɛsiri la kunungo nka an na dɔ fara a kan an na tila ka dɔ wɛrɛ fara a kan an y'a sɔrɔ sababu minnu na ni Ala sɔnna fo ka taa an zan an tɛna ɲinɛ o kɔ. O nana ka caya walasa kana tali kɛ ni ziyara belebele na min bɛ labɛn ka ɲɛsin famantalakaw ka furew ma ni a baaraw kɛrɛnkɛrɛnna ɲina ka se ka waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin Mamadu Famanta ma ka sanga ni waleɲuman dɔn jɔnjɔn dɔ ni médaille dɔ talen ye ka di a ma maa minnu ye kɔrɔfɔ ta o y'u ka nisɔndiyaw yira ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛ faso Mali kolosumani ani a basigi la. San o san tun bɛ baara in kɛ joro mais Ala sɔnna ma salongo ni o ye 2025 ye a y'a yɛlɛma Bamakɔ a yɛrɛ ka da la Kabala université kɔfɛ o kɔfɛ i ka dɔn ɲinan tuguni a ye laɲini kɛ a bɛnna ni musokɔrɔba fɛnɛ fatuli ye n'o ye an ba ye Ala ka hinɛ a n'an ka cɛkɔrɔba la o fila bɛɛ lajɛlen taɲana o tile 40 fɛnɛ tun bɛ bɛn bi de ma n'o ye le 17 janvier sinon kɔrɔlen an b'a kɛ ka bɛn le 5 janvier de ma an tun bɛ taa joro an yɛrɛ farala ka taa joro siɲɛ 2 ɲɔgɔnna an siɲɛ 5 dafalen kɛ yen Ala sɔnna an seginna ka na n'a ye Bamakɔ an y'a ye ni min ma fara bonya kan foyi ma bɔ a la don o don dɔ bɛ ka fara a ko kan e yɛrɛ ye kɛnɛ ye ka ban i nana i kɛra seere i ye sirifukɛ sɔrɔtɔ ka taa mɔriden ka kɛnɛ kan an bɛ se k'a fɔ o ye kunnadiyaba ye ka ɲɛsin mɔriden ma ni dugawu jaabi ni Ala kanu tɛ foyi tɛ se ka nin kɛ. Ni damakasikan kɛrɛnkɛrɛnnen min labɛnna Mamadu Famanta fɛ ka kɛ ziyara belebele ka ɲɛsin o ka furew ma a kɛra kuma ye min kɔnɔna na hakilinajuguw kɛra ɲɔgɔn ye ka ɲɛsin ziyara nafa ma ni ka sɔrɔ ka bonyamasegin kɛ maaw ye minnu ka cɛsiri wulikajɔw bonyana ziyara donnen ye bala i n'a fɔ an fana an karamɔgɔ a Seyide Sherif Usman Madani Aidara ka sanga ni ladatimɛ minɛ ye min bɛ ye famantalakaw ka ziyara ye min labɛnna Mamadu Famanta fɛ maa caman yɛra kɛnɛ kan i n'a fɔ ladala-dugutigiw diinɛ ɲɛmaw musojɛkuluw sifinnakaw minnu bɛɛ lajɛlen yera Mamadu Famanta kɛrɛfɛ ka fara Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali maa ɲɛmaaba da fɛ minnu kɛra tuma ye alisilamɛw fɛ o ka laban ka alikuranɛ kalan ni ka taa ni segin fo ka se zikiriw caman ni damakasikanw caman ma ka ɲɛsin dali masa ma janko badabada dali bɛ se nɔgɔya alisamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye. An ka to famantala ziyaraba in kɛnɛ kan an fa Seyide Sherif Usman Madani Aidara dakurɲɛ 2 min sɔrɔ ka kɛ an ka janga jamadali kɛ o fɛ. Mɔgɔ se y'a yɛrɛ se yan an ka dugawu bɛ aw bɛɛ ye an karamɔgɔ dugaden don mɔriya sira kan a lafiyalen don sabu n'Ala ye hasidiya bɔ i la dɔrɔn i ka diɲɛlatigɛ lafiyara n denkɛ in hasidi tɛ ni hasidiya bɔra mɔgɔ la
dugawu caman bɛ yen min jaabi ka ko nka ni hasidiya t'i la ala b'i sɔn i bolo n b'a fo a sara bɛ ala bolo n bɛ dugawu k'a ye a ɲɛna n b'a k'a ye a kɔfɛ o kɔfɛ n kɔrɔlen don ni layidutigiw de ye sirifikɛ filɛ n kɛrɛfɛ nin kamalen journaliste tɛ radio baarakɛla tɛ mais ale y'a kanu de ka taa kuma radio la pour que mɔgɔw ka sirifuw dɔn diɲɛ kana halaki Haidara kanu kama o de y'a se radio kumakɛla tɛ a sara bɛ ala de bolo a bɛ min kɛ ne ye ne yɛrɛ ni ala cɛ a ka bon mɔgɔ bɛ min dɔn maa ti min dɔn nin kamalen sirifikɛ a sara bɛ ala de bolo o kɔfɛ n bɛ n denkɛ fo a ka nin bonya dali la n kan n b'o layidu d'a ma siw bɛ ala de bolo ni an balola a ka da la hali n'an tɛ yen a ye nin ziyara in kalifa ma cogo min na a bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ min bɛna fara a kan k'a kɛ o cogo la inshallah o la an bɛ dugawu kɛ Mali ye an faso ala k'a kɔlɔsi Mali ala k'a kisi Mali ala k'a bɔ malidenw ala k'u kisi Mali kɔnɔ hami bɛ maa o maa na yan ala ka bɛɛ hami dilan mini ala ta bɛ bɛɛ ala ka bɛɛ dilan ala k'an wasa ala k'an kɔrɔta ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min o bɛ jalakɔrɔba kuruba selefugu ɲangadina maramadugu kangaba cercle kɔnɔna na kulukoro mara la u ye lajɛrɛ dɔ labɛn ka ɲɛsin u ka sirako binakun kana na ka bɛn kari janvier kalo tile 18 ma langilakaw fɛ Aminata Tarawele Bouakar Tarawele ka sɔrɔlenw walasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ ka degun na musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen kangaba komunu kɔnɔna na u y'a laɲini ka jɛrɛjɛkɛ ani lasigi nangila walasa tuguya min na u bɛ se ka kuma u ka degun kan n'o y'u ka sirako ye sira min bɛ bɔ jalakɔrɔba fo ka taa se selefugu ma kɛnɛya ko o n'a ɲɔgɔnna caman ne bɛ ka sirifikɛ fo k'a barikada fɔlɔ ne ye basanden a bɛ Bangɔni na a n'a ka denbaya ko n b'u fo k'u lakana ne de taara nin duwawu ɲini ale fɛ pour que an ka sira in bɛ se ka dilan ayiwa an ye nin ko in sigi degun de b'an kan yan sira tɛ an barada yan gɛlɛya de b'an kan mobili bɛ se ka tile 3 ni tile 4 kɛ mobili tɛ don yan sumanfɛnw b'an bolo yan bɔda t'u la degun de bɛ musow kan ni min ye kɔnɔ ta n'o ma se ka jigin an ka dɔgɔtɔrɔso misɛnninw fɛ ambulance bɛ wele a ma de sani ambulance ka se n'o muso opéré la ni den ma sa ba bɛ sa tamatiw bɛ yan malo bɛ yan jaba bɛ yan jaba minnu bɛ yan mɔgɔ kelen bɛ se ka tɔni yirika kɛ jaba rɔ bɔda t'a la feerekɛ yɔrɔ t'a la an ka pɔn dilannen don barasi b'an bara barasi min b'an bara yelen tɛ barasi in na dɛ hali tɔrɔsi minɛn tɛ barasi in na welewelekan min b'an bolo ka se an ka faamaw ma o y'an ka sirako ni an ka dɔgɔtɔrɔsokow ye o n'an ka pɔnko in ye dugu wɛrɛ minnu farala nangilakaw kan ka nin baara in lawaleya u bɛɛ tɛmɛna kelen kelen ka n'u ka nisɔndiya yira ka sangani ni sigi ye ko bari kunnakolo jɛlen de bɛ bi fɔ ni ka tila k'u ka musakaw di sira in baaraw lawaleyali la balala muso bɛɛ bolo an bɛɛ lajɛlen bɛnnen kelen ma tasakurunin ye an bolo daba ye an bolo an na musokɔrɔba in bɔlen k'i bila an kɔ katakanitigi in fana n'an ye k'an hinɛ minɛ ala kama ka katakataninw ta kini lɔsiya kun dɔ an bɛ don katakataninw kɔnɔ ka taga kabakudun ta kɔngɔ kɔnɔ ka n'a kɛ jinɔgɔ ye dɔ ka nangila fana fo ne fɛ a ye na ne ta kɛ ne bila nin denbaya la bonya ni barika ni karama a ye jija wari min bɔlen yan nin bi k'a daminɛ i ye jamana den minnu ye kɔ kan k'a daminɛ ka na se Ezika ma a n'a ɲɔgɔn fa dɛ ɲagakisɛ tɛ basi ma sa mɛ kurunkisɛ min ka waa ɲaani maire minnu tun bɛ kɛnɛ kan u ka laseliw kɔnɔna na u ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ni muso cɛsirilen ninnu ma n'olu yɛrɛ kɛra ni sigi hakilina taabaw ye ni ka tila ka welewelekan da ka lase u ka ɲɛmaaw ma walasa cogoya min na sira in bɛ se ka ladilan ni ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Mahamadu Konate ma n'ale ye groupe EGK ɲɛmaa ye a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la
nin sirako in na. N'i ye jate minɛ ka bɔ yan ka taa goudron na a tɛ tɛmɛ kilo 50 jate kan mais kilo 50 ninnu i bɛna heure yirika de k'a kan ninnu caman bɛ kɛ pour que k'i ka banabagatɔ ta yɛrɛ ka taa goudron na gɛlɛyaba parce que sira bɛɛ kɛra dingɛ de a sira si tɛ ni samiya donna wagati dɔ la sira yɛrɛ bɛ tigɛ an bɛ obligé de sisan ka ba tigɛ baki la ka taa goudron na min na donc gɛlɛya fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ donc musow kɛlen ka nin ŋɛninkɛ ta k'a fɔ ko pour que jama kɛ fara ɲɔgɔn kan sira kɛ dilan an nisɔndiyala la kosɛbɛ kosɛbɛ famille kɛ a ko lajɛ pour que dɔw ka se ka bɔ degun na cogo min. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko alikuranɛ sanumanba in kalalen ani ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka forow ma o de tun kɛra ka nin sigi ninnu don. An ka laadaladɔnw ani laadaladɔnbilenw fo ka taa se fɔlisen dumanw ni dɔnsen dumanw ma u ma kɔtigɛ fiyewu nin sigi in na. Ama kunda Buguni ka Buguni silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka formation baaraw fana kɛra formation do min hakilina bɔra ADN Mali bureau national dira baara nin bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn kari janvier kalo tile 18 de ma min a seriyara déléguéw caman fɛ Amadu Kamara Dramane Mali. Sikaso mara tɛmɛnen kɔfɛ Buguni mara ale garisɛgɛ donna silamɛya dɛmɛtɔ Ansardi national ka nin dɔnni kawɛrɛli la min bɛ tali kɛ sɛnɛko bunakun kan. Silamɛya nana diɲɛ ka lafiya de fɔlɔ kama ko Ala ye kira ci o de kama ale ye kira joli de ye Ala y'ale di an maliyɛnw ma an bɛ Ala fo la ka Ala barika da o la Ala ye fonisire de n'o tɛ ni a sɔrɔla ko ɲɔgɔn dan tun bɛ kɛ walasa ka Hayidara ɲɔgɔn sɔrɔ jamana ye anw tun tɛ se k'a sɔrɔ cogo si la bawo jamanaw bɛ yen nɔ minnu bi mɔgɔba dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ o kɔrɔ tɛ ko anw t'a dɔn mais jamana caman de bɛ an ɲɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔba dɔnni n'a minɛ cogo la o la karamɔgɔ ka o ci sira kan nin ci kɛrɛnkɛrɛnlen don dunkafa bɛ sabati jamana kɔnɔ cogo di kɔngɔ bɛ kɛlɛ cogo di mɔgɔw bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ cogo di sɛnɛkɛlaw bɛ se ka kɛ kotigiw ni fɛntigiw ni sɔrɔtigiw ye cogo jumɛn na kunu direction régionale affaires religieuses u ka représentant tun b'an fɛ kɛnɛ kan yan a ko a ka kuma kɔnɔ ko an ka nin formation in ko an bɛ k'a fɔlɔ ko sɛnɛ kalan ko ale bɛna tɔgɔ dɔ d'a ma k'an ka kan k'o fara a kan k'an ka kan k'a fɔ nin formation in ma de ko lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔ dɛ ko an bɛ ka o de kɛlɛ la ko bawo ko mɔgɔw bɛ kan ka wulila ka taa don jatigɛ wale la ko dɔ yɛrɛ ti ka u don a la ko a bɛɛ tɛ ko mais ko a fanba ye fɛn ko ye ko bon n'a fɔra i yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ka fɛn sɔrɔ i bɛ dugu kɔnɔ i b'i musow cɛla i b'i denw cɛla ko jɔnni bɛna na taa i ni dɔw farati la ka marifa ta ka taa to kungo kɔnɔ i ni muso tɛ i ni den tɛ i ni so tɛ i ni dugu tɛ ko jɔnni b'o kɛ ko tuma k'an ka kan k'a fɔ a ma de ko an bɛ terrorisme ya kɛlɛ de la bon o la vraiment an karamɔgɔ ka o ci de don ne ye Buguni ta ye hakili la maire ka kuma kɔfɛ dugutigiw ka kuma kɔfɛ an tɛ foyi fɔ ka fara a kan participants yɛrɛ ye seereya min d'i ma o wasara an bɛ min fɔ dɔrɔn Mali bɛɛ kɔni k'i sigi an ye Bamakɔ kɛ Sikaso kɛra bi an bɛ Buguni o tuma turu don ni Ala sɔnna Mali bɛɛ b'a sɔrɔ wa an karamɔgɔ y'a fɔ an ye ko baara in ko a ma dabɔ an ka taa fɔ ko Ansari dɛ ko n'an taara yɔrɔ min na k'an ka duguden bɛɛ de wele maa o maa bɛ fɛ ka na kalan kɛ an k'o kalan maliyɛn den bɛɛ. Ka na sɛnɛkɛlaw kalan u sigiyɔrɔw la u ka sɛnɛforo minɛcogo n'u baaracogo la ka yir'u la k'a fɔ ko foro ninnu ye manankun de ye dugukolo ninnu ye manankun de ye bi baara dun an bɛɛ b'a kalama a bɛ ka cɛjuguya ka taa fɛ bari an sirilen don fɛnw de la man kan ka siri minnu na sɛnɛ bunaku kan a bɛ kɛ sɛnɛkɛla kɔnɔ bi ko ni ale ma sɛnɛfɛnw sɔrɔ ka bɔ kɔ kan a ma dɛmɛfɛnw sɔrɔ ka bɔ kɔ kan a tɛ se ka sɛnɛ kɛ an nakun ye walasa ka na o de ko ka bɔ hakiliw la. Nin dɔnni kawɛrɛli kɛnɛ ni a labɛnnen bɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bureau national fɛ a kun ti dɔwɛrɛ yaasa dunkafa sɔrɔ ani yiriwa o ye se ka sabati cogo min na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Baara nin ye sababu ɲumanba n'o ye Hayidara ye Usmani Sherif madame Hayidara tiɲɛ na an b'a fo parce que n'i y'a ye an bɛ jɔ kɛnɛ min kan bi k'a fɔ an bɛ nin kɛ sababu ɲuman de y'ale ye donc vraiment k'a fo k'a karama k'a fɔ a bɛɛ hakilina min b'a la jamana nin na hali bi Ala k'a sabati n y'a fɔ sisan n ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ye nɔgɔ ladilanw baaraw ye gouvernement ye mɔgɔw bila ka na projet nana ka na an former a la mais tɔn dɔ k'a kɛ silamɛ tɔn dɔ kɛ na ka na a daminɛ ka yala jamana yɛrɛ kɔnɔ ka mɔgɔw yɛrɛ former u place la n ko nin ye siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye vraiment an bɛ dugawu kɛ nafolo fɛn fɛn donna fɛn na
ala kɛ nafolo nin bɛɛ nɔrɔ bila ala kɛ garisɛgɛ ɲuman di an ma ala kɛ jamana ni ala k'a kolo suma ala kɛ bɔda ɲuman di jamana ma aw yɛrɛ mun ye an yɛrɛ ja lasebagaw ye an b'a aw fo k'aw karama a k'a dɔn k'a fɔ an hakili bɛ ɲɔgɔn na e yɛrɛ ye a ye kunu tereserifula a kɔni a bɛ fili an bolo an ka télé de don après Mali télé ba yɛrɛ kɔfɛ tiɲɛna ne yɛrɛ kɔni bɛ télé bɛ serifula ye donc vraiment a bɛ sɔrɔ baara kɛcogo ɲuman fɛ a bɛ sɔrɔ a ka mɔgɔ bonya fɛ a bɛ sɔrɔ kuma porokotolen ti fɔ a ka télé in na o de y'a to o fana y'a diya n ye donc n'an bɔra kuma la n'an fana m'o dugawu don kɛ o fana man ɲi an bɛ dugu min fana kɔnɔ o ye Buguni tiɲɛna an bɛ dugawu kɛ Buguni jatigilakaw ye k'u fo k'u karama ka Buguni gouverneur fo n'o ye Buguni région ba gouverneur ka préfet fo ka bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ nin kan k'a dɔn k'a fɔ yan ye Buguni ye baara nin ni ala ni kɛra jɛn'a ma a bɛ don Sinba k'a bɔ Sinba. Alhamdulillah rabbil alamina ne yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan bi a diyara n ye Ansaru ye kɛnɛ nin organiser ka mɔgɔw wele ka na wele kun ye fɛn min ye ka n'u kalan n'a fɔra ko ka kalan kɛ bi kalan dɔrɔn tɛ n bɛ seli cogo di n bɛ sun cogo di ou bien n bɛ wuli kɛ cogo di bi kalan to ye mais bi kalan ye cogo di n bɛ se ka diɲɛ yɛrɛ nafa cogo di ka n yɛrɛ nafa ka diɲɛ kisi ka n yɛrɛ kisi ni o ye sɛnɛ kɛcogo o ɲuman ye ka na o formation kɛ mɔgɔw bɛ se ka u ka sɛnɛ kɛ cogo jumɛn na k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ minnu bɛ yen n'o kɛlen bɛ ka ayiwa sɛnɛkɛfɛnw sɔrɔ bi n'i bɛ se ka kisi o ma k'a ta a dugukolo kow la k'a bila a angɛrɛ kow la ka taa bila a bagaji kow la o formation o kɛli mɔgɔw kun silamɛ groupe dɔ ka sɔrɔ k'olu hamina o la ka na k'u ka n'o kɛ o ye kunnawolo ye. Minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛko ani batoko ma a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan a nisɔndiyalen foli ni waleɲumandɔn ni barikada kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a se yɛrɛ Sherif Usman Madani Haidara ka bɛn ni hakilina ɲuman tali ye ka ɲɛsin malidenw ma. An ye welewele kan sɔrɔ ka bɔ Ansar yɔrɔ Ansar de Buguni ko u ye formation dɔ laɲinina formation in bɛ tali kɛ Mali fan bɛɛ Buguni ka étape de tun ye bi ye an y'an sen jɔ kɛnɛ kan vraiment kana formateurs fo ka formation fana bɛna kɛ mun kun k'u fo k'a ɲini u fɛ fana vraiment u ka cɛsiri baara in na parce que baara mun don diinɛ baara de don ni mɔgɔ min ye diinɛ baara fɔ i ye comment on appelle adamadenya baaraw fana fɔ parce que nin bɛɛ bɛ don adamadenya taabolo de kan parce que diinɛ fana o ye dunkafa ye donc dunkafa fana bɛ diinɛ ko fɔ donc a bɛɛ sirilen bɛ ɲɔgɔn na donc vraiment nana kana au moins administration tɔgɔ la ka jɔ ka foli kɛ ani fana ka encouragement k'u ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Buguni mara a silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u n'u kanubaw u bɔra ka caya ka ye nin dɔnni ka wɛrɛli kɛnɛ in kan yaasa u ye se ka faamu caman sɔrɔ a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnni nabaga bɛɛ lajɛlen bolo